ne kan taga docteur sɔrɔ yen fɔlɔ de ne ka gɛlɛya dɛ ni ala cɛ ne kara bɔra ni kalama ne salen Oui, problème t'as là, il n'y a pas de souci. D'accord, il y a femme. Bien. Ah, faites quoi, Miguel à tout. Anne Soma. Oui. Ok, ils arrivent. Oui. Problème t'as là, après, oui, oui, ouais. Docteur, ça va? Bashoitina, Tora Suza. Ah, bismillah. Si. Kodinya ganete konnana. Ay bashite. Ina fo ne kono bi ga avancer mais ay renye bala kono ti ga boano la ni bi se ka fura do jano fura munu mi na fono fura munu mi fargolo yelema ina fo ka nyeda nun funu don muso kono ma sin do wa ina wa OK madame problème ta la mais e bi ka kono funu gom ni nyeda funu gom fo madame lolu dirima bi se ka kololo chama la sima de sabula kololo ka bon ko jugu ya fama voilà donc on connaît bi se ka fere min ke san et am se ka fono fura kon di ma bi se ka fono wati chama bi se ka fono mais ako rebe tugo di sisa ako bla bolo jume amata ni wuro yo docteur ako kon mi no re ay wuro bogu kuma fo ay nya fa ga jilwa yere nya na ne no kuma na mais depuis anyo kuma ke fo bi adati ga magala ne re ma jilwa e bli fui mais ne koni yake asomine no kono ko yini la ore kile no ka asina sumaya ngana sira ka fere soro okula sisanno ni mana siga fono anyana yere chien kili ndali mala biso ngadala alisa sino ko kon jole no ya mala mo bi inshallah mais mi don sa ulu kono loka bon kujugu mais docteur solution were teni bulu kono tiga bo oui vraiment madame et ayre fana be baram na docteur ka barate ere balo ko ci monté mais nyandala kan dima ka laydu kan dima mo kama mga ngal laydu kan timega sunon de docteur barade ko ni mandere ere ba kala ma wala bo ti ci awra ka fle ban ngela balare voilà mi ferege san mo furo seben kadima dawo donc ta pharmacie na mi ferege mi furo mi sa mi sigi la fono ko ya fam ba ki ite siga bunya di fura di nima fem ne beta yala fura sa ne beto sa wallahi wasiga ni fari funu to sugu do la ga siga dala yere de kuno kono mandu sino fono en doron ta nyo mega fono kono tiga boni farti ga yele maere to ta yala fura sa o be nyera o bunya wala abi soro wa dala oh là là. Ni mamita kumaga Sini mamita. Donc koro amanta la mamita era batara. Ajani yere ngai klan yi fe ni maso. Ngai ne jago sadi. Ngai willa ka dawo be so ba ni dala.
jene kana kara wuli woni kara yiri fara fara na kana na ke wamba doni zeru flenege asoninga jane awo na kala be gerege ila uwe ki yoro nyini kata ko ko mari nunu ni fengen nuna kana na sone atota sa tega dala wallahi jabi ko tega dala o ko nti se ka to tanto ora lo karai ni kele gi miru la le manyina karai ka fili bari antala manyina wa me parasti oni kuma yin fa yana da asna gire kina fo abina sa ka yire fe ni ma fo yala fo ko ne ga wi ko dam ne ban dam ne de ba don ni tirigele no utse yake tene ni vogalin cinema ba don sinon ani tsega bo mo gore kuna sinon mo gore bo olu kanta jodi non ai mo gore voit utiliser na fo mamida et non ça c'est pas vrai mais je docteur Fino. Je vais aller vérifier si elle est vraiment enceinte. Attendons. Dono. Nam dono. Ngasagi be kana mayaro. Awasagi ba. Okay. Achiro la. Malien ne bɛ taa yala yala fura san. Madame. Docteur. Voilà, il y a un ordonnance. Non. D'accord. Docteur ne sera rien. Ne bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye. Yan'aw ka kɛ nin bɛɛ ye, k'aw munumunu ɲɔgɔn na. Yala e tɛ se ka kɔnɔ ta fɛ yan? E tɛ se ka kɔnɔ ta fɛ yan? Docteur depuis nin ko in kɛra. Depuis ne y'a f'a ɲɛna ko ne lajɔlen don. Fo bi a tɛ ka sɔn an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ. E cogo di? Ne t'a dɔn ni ne y'a laɲini cogo o cogo a tɛ sɔn. Mais madame, o défaut bɛ e yɛrɛ la o. Musa kɔrɔ ye ka cɛ nɛgɛ de. Donc n'i y'a nɛgɛ i bɛ s'a la. O tɛ tiɲɛ. Halisa courage ta i k'a nɛgɛ. N'Ala sɔnna. Donc sinon nin ko ninnu ni a cɛ man ɲi kosɛbɛ dɛ. Ne y'a fɛɛrɛ sɔrɔ o ko la. Ni ko taara tugu cɛ ni nkalon mɛnna boli la tugu don dɔ tiɲɛ b'a minɛ dɛ tile kelen dɔrɔn. Tiɲɛ don. Voilà, il y a qui tout là. D'accord. Merci beaucoup. Nka docteur i jija cogo sugu bɛɛ la a kana se ka bɔ a kalama. Ni Ala sɔnna an ka di Ala ma. Ko ɲandalakan d'i ma ka ban. Merci. Ouais, merci. Queen secretary. Crois que c'est ici, hein? Un clé.
Ok, il n'y a pas de souci. Ça va? Oui. Merci, là. Ça va. Merci. Ça va? Ça va, oui, ça va. Et je ne sais pas, ni à qui vient. Oui. Voilà, l'autre jour, on a une consultation. On va pour la télé. Et ça, on va le comme il y a un docteur, oui, il y a un qui va aller à Soubé, qui va faire venir à Bobo. Donc, il y a un Italien, comme on a vu que tu as mis là. Il y a un famille, on est ici, il y a un autre. Oui, bon affaire. On va marquer quand il y a famille, il y a ici. Marquer parce que on a le coup de feu. Enfin, mais les frères d'un docteur, à quoi on va le faire? Oui, à quoi on va le docteur, dès qu'on est à confirmer. Oui, c'est la vie là. C'est que tu es comme on va planer. On verra si on t'y non fouille. On va ordonner froid à ta sang. On va frotter. Mais il y a toujours là-bas. On comment tu as bougé à la gueule. Il y a famille. Il y a la sonne à ma vie. Il y a la famille. À quoi on va? Si, à quoi on va? Il y a qui ici qui est au canal du Jola. Il y a un qui est à fond. Il y a un qui est à la dame. Il y a un qui est à la dame. Il y a un qui est à la dame. Il y a la dame. Il y a tout. Il y a un qui est à la baille. Il y a un voilà. Merci beaucoup. Ancien gars. La prochaine chose. Merci. Docteur fana a compris comment il est à Colomar. Uncle. Ça va? Ça va? Allah ma yafa mu. Yafa mu Allah. Akira joli sama? Asiye mun fi ni ma da ba kama kuyi. Asiye mi fone. Aha. Adua sur ne mesno wala law. Ay ku mesno wala. Ah. Asiye mun. Asi ma fiya. Asiye mun anya foge asiye afoge ne fere anya foge. Na sur ne kene mesno wala no ne sigre message ko ne mesno ne ina na ka suno wala sur. Ale de telefon ta na kana. Gera sa ne cloti la gera men. E kwa gera chukuri. Ngwa zire na ne sura do tu be atra ne mesno wala. Ko ka telefon ta bona se ho kana la wuli. Ne mesno wala la do. Sama. Asiye ma fuwe fone. Aha. Mais e be siga suno boutique dala chukuri. Hein? Nasoro asigu mo ni asigu ezo enu. Absege mo rebe na sama kana chen do anu na sa.
e chokoro bato be sunongo muna ni sengene no na afinya ni sengene boutique datu yati da kana na forcer ni nyame ni sunongo be chen ni kuna re ira baro sigira jeune flene uga ko ga chan ni sunongo ro be chen ni kuna ya famia on flatter so ni na gun kunto mu ga na afinya na re ngo asi accident no ge asi asitange aw asi tara ko mala ati ga se ga kuma re aben nga do gun kelen bo san ko mi ma se ga tan so na boutique la ya famia aga usa sa era abuga se ga fanya don aga usa ya fam sisa mina munu bana ibe lisi ge ba chi ma yama metu sa ma ba chi nga fanya ko na metu sa yama OK kambe sinon dabla c'est pas bien ya famia yere ge mo ko ere kambe ami gogo muna sogone ne me brigera ni la brigade me brigade me dore mun sogone ya ele ma fina nya mo yin ga jega la ila nyon fa de to bara bosa fa dore ne gele mana abele ikelen sera ga bele OK moto me ga la fadara mam dar ena fa mana ene na fa mana don e ga jinga mam da nyal ge to ai ko mena ga ya ne ko re ko mam ga ni gele ge OK moto la do ayara ga na bio na wole son ade ma baro ke odongon ay boro ge muna comme aba anne ba fa da jere sisa ne re kama den mam da ga gere me la ba abela ma mo ga na maro bi mo ga na maro mere na ga boro ti la ba Donc docteur fana mami ta alibi confirmé. Non ni dalente doctorina. Dalente doctorina dalente mami ta la. Tonga ere wila kana an kuma gen. A fo un docteur fal. Sini abonnement ma bani. Nifanya jua tu ça. Allô? Ça va? Yera dun. Kan foiti. Miso. Wala inte foi la mete fleur la mera farmani na don. D'accord, mina sa. Ok, son moro. Nyame. Tinni nga se jone an kushi hili.
te si bini ato mo mine wona chuma te da jona kontan belum terakannya tuh. Iya. Emang dah? Ini bentar aku. Bini dah. Wallahi. Tuh boleh. Kan meme. Kan itu. Kau juga. Kau itu boleh. Amena. Iya, lihat ni mana amena. Tangi mana ni solo salon aku dia bagi amena. Ni amena ke. Bini sigil muda. Ikono bi bolo de. Lagi mana jadi? Ini bi kadi bisi jadi bu Serie de. Ni mandu mogom ni kono ede sa. Donc ni kulisiban ni do ko yore ba. Wala sa mo kana ni kono ede margi. Ijodo. Kan meme. Afa ite era. Anjori. Tudo ni na finda. Yoro. Ni na finda bela. Ha? Agin lan do rek menela. Awo. Jona. Debo do ambora iga docteur fino. Voilà, docteur il fait un effort. Bon, à vrai dire il y a docteur qui ngolo manager quoi. Et bien après ça barla dogal matin mais a ngolo re manager est-ce que va en faire. Debo do sortir bien on m'a fié mais nguma ga tan don ta quoi. Ema. Donc ogum kona la ngkadne na so ram se ga docteur falen quoi. Un cadre docteur fallait un tane spécialiste in feno parce que il baro tu docteur son entre docteur so ban na ça là-bas c'est mieux quoi Karani on na nyuma yere et tu vois dit damu ko surtout chew e ni ben bulo ni yere ka barata bulo kayen ko jugo imna tane di mo wore mo fana imna ta ga porporu dam ne tuguni mesege to fu ite ne yere la bile wallahi. Non, bon, il y a un niveau là. Il y a un fait il y a confort sur quoi. Il y a académie en tant que spécialiste les filles. Ne vous tiens donc au jugo. Et puis après ça, barre la, mena barre la et puis moins chama balé quoi. Karage. Wallahi fuiti ni gani doctorina. Ni chen yo na fuiti wallahi. Fama bo bebe tan chen fi no wallahi. Chen mi si ku jugo. Kanana mblaga ta yoro wero lu fana na tugo ko damne docteur mi mo sege nen ni mega nyogon famia chen yere bi gi janto ne la ko jugo imna tane di mo kura ma neti mo mi don ta ga barage tugo don aga na tan fen an kono chen docteur nu do be no mo nyana mote nto ni mbolo ni ni nga fenge nen ni yere bi nyogon famia yere e yere tra yayo chen yi mo sebe bari imna tan to docteur bolo imna tan murugo kan kono chen Ira. Ah, mira. Est-ce que vous avez une famille? Niki mari ha. Ay un docteur falensa. Anga falemen ni sono bema mais ne baro ne ga spécialiste ha. Wallahi ni mina entretien ni ke ila ire ba famille. Et vous te tient donner une côté ou ben. Ni do meni do. Ne ga docteur mi fi chere do. Ni ma anga famille la mena. Ali di anga famille ko be nyana bo. Ay so. Kara mimi ni lafiya ni wakati na e kan ani demonstrate ga dimi ni yere mai ni ma me wakati be ba ni ga ni la dimi. Alo duna ni ga tension yele na kuju. Nto kono mala dimi mai wallahi. Nto ni docteur imbolo sa mumbala. Chenyere mo nyana mabari wallahi abine wele go mafine ni tara abine ni bere.
a bɛ ne ka analyse kɛ a b'a den position ni fɛnw lajɛ o dina yɛrɛ ko den position ka ɲi kojugu. Mamita Karanga to la sa an ka le ta lajɛ yanni kalo 9 ka se komi a tɔ man jan bilen yɛrɛ han. Ok, n'an y'a ye a fana ka baarakɛ bolo yɛlɛmara dɔɔni an bɛ docteur wɛrɛ ko ɲɛɲini sinon nin wagati in na walayi defo foyi t'a la a bɛ s'a ka baara la yɛrɛ de. Ni kɔnɔ yɛrɛ kalo joli le? A bɛ 7 mois de la sa. Han? Kalo 7? Kalo 5 sa kara. Donc cɛ kɔnɔma yɛrɛ bɛ ka to f'i hakili bɛ ka fɛngɛ san. Walayi ne degunnenba de don i b'a dɔn muso kɔnɔma filɛ nin ye fɛn foyi nege tɛ k'a la de. N y'a faamuya. Problème t'a. Mun kɛra? Fɔnɔ. Mamita? Wuli joona an ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ. Kana bɔ i jɔ la, wuli joona an ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ. Awsa. Awsa. To foyi tɛ ne la bilen. Donc ni kɔnɔmaya fɔnɔ de. Hein? Ne bɛ tile fɔlɔ de la kara. Ne dugu jɛra ne ni yɛrɛ faralen ye walayi. Non, ma nɔgɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la. Mais i y'a f'i ka docteur ɲɛna? I y'a fɔ a ye? Awɔ a ye fura dɔw sɛbɛn ko bɛ dɔ bɔ fɔnɔ na yɛrɛ. Ko bɛ dɔ bɔ fɔnɔ la? Caman bɔra. Mais kɔnɔ dun tɛ ka bonya. Kara Ala ka masaw to yen nɔ sa an ma tila o kuma la. Sukura walayi Ala an ka si an siɲɛ kelen. Ne bɛ si yan. E bɛ si min? Yan. A to yen kɛ n bɛ t'i bila so kɛ. Ayi sa. Kara n bɛ si yan sa. Foyi nege tɛ ne la an ka taa n da. Ni dugu jɛra an bɛ taa so sa. An ka taa. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega boka fayena ako série kuma bawe série min kono no Djanfa a be bla mardi au mardi na chaîne YouTube sans fait no Kara Design officiel. Alors na nyina de abonné ako cloche activé. Barça ni cloche activé ni vidéo bla dro ABC e follow de kuna. O temenen ko fe amanga numéro de téléphone bla parce que bébé film le ni hakina tari. Ni fin be no be fe ka conseil dama be fe ka ladilikan dama mi fe hakina tafo. Numéro de téléphone fin ame sorola abe woleli gala. O temenen fana ko fe menu me fe wa produit publicité ge an wa produit sponsorisé. Il en faut par exemple boutique bi bolo, minami bolo, e be fe anga do anga vidéo là. Il y a pas de souci. Donc il be woleli ga numéro na. Numéro mi reflet ni duguma nyanga numéro principal. Donc après ka woleli go numéro sans fait.